OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Ambalma actuel media la jebo ko mal kono man ko ka folni tan di oma ka pako bismillah ngato ko kibat ken kon nana ni bakuru bawi donc sigile no balko kama aji kadio o la nyena maya abe wala wala li soro di to ko kibarin kono geseda e bara koraba ya afeno adna ni falu soro ni to ko kibarin kono donc sigile no dien kono balko kama o la nyena mali okum konnana aji kadio sika fodo laben octobre kalo kle mo gan woro samba fla an mo gan fla ya saka sifina ka aussi do dunka fa barawla mali kono ni bara no do programme right to grow baraw konnana munu nga bara ni sino no balko ma anga jeka abdoulaye mega ka soro lo la je il est évident que la nutrition et l'alimentation constituent le problème de santé publique. Ka kenyani domi sugandira dumni koma ajikad nale shifina kauka jekuliye min kesirlen do haramadiyan baroma ani beje fanga nyeta ma ale do nyanamaya ni shifina kauka ken bado sigiliye araba don octobre kalo kilo mugan woro samba flan mugan fla sigin kono babu min tun sugandira ode shifina kauka jore munde dunga fa sabatilela. D'après les dernières enquêtes SMART, la prévalence de la malnutrition aiguë ça tourne autour de 10%. Jateminɛw y'a yira ko dunga fama sabati kɛmɛ o kɛmɛ yɔrɔ tan de la nka dumuniko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ yɔrɔ 29 de la joliko dɛsɛ n'o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye n'i y'a ta musow fan fɛ kɛmɛ o kɛmɛ a bɛ mɔgɔ 63 de la wa denmisɛnw ta fan fɛ a bɛ mɔgɔ 82 walima 83 de la kɛmɛ o kɛmɛ dunga fa sabatilibaliya bɛ se ka kɔlɔlɔ caman de lase kɛnɛya sira kan ani sɔrɔ sira kan. Ça va réduire de façon drastique notre capacité à produire. Nous pensons aujourd'hui qu'il est temps pour la jeunesse de s'impliquer dans ces questions-là. Par rapport à la mise en œuvre des différents PDSEC dans lesquels sont inscrits ces questions de wash et nutrition. Bamako sigidan nanina mairie ya yira ko jamana gɛlɛya dɔw kama dunga fa ma se ka sabati jamana yɔrɔ dɔw la ni waati laban ninnu na. Au Mali, la crise politique, institutionnelle, sécuritaire et la surveillance. Mali la coronavirus ni jamana gɛlɛya dɔw kɛra sababu ye dunga fa ɲuman ma se ka sabati jamana fan bɛɛ la. Wash ka ɲininiw y'a yira ko Mali kɔnɔ yan san 2019 maa 100 maa 69 ɲɔgɔn de sera ka ji sanuman sɔrɔ. Dugubaw kɔnɔ 100 maa 77 de sɔrɔ la. Dugumisɛnninw na maa 75 ɲɔgɔn de sɔrɔ la. Musakaw bɛ bɔ jamana ɲɛmaaw fɛ ani wash fana kɛlen do k'i cɛsiri fana a ko la. Avec une pluralisation des milieux urbains par rapport au milieu rural. Don yɛrɛ kama jɛkulu ye seko kɛ ka kunnafonidilaw sen don dunga fa kow la ani wash ka laɲiniw sabatili la. O de kama a ye ɲɔgɔndan boloda kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ko ninnu kun kan. Je me sens très heureux, très ému d'avoir reçu ce prix et au-delà. Ne nisɔndiyalenba de don ka kɛɲɛ ni ye nin min sɔrɔ ninnu ka nin ko in na. Nisɔndiyalen don fɛnɛ ka d'a kan n ye n cɛsiri kunnafonidi la min bɛ tali kɛ dumunikow kunna an ka jamana kɔnɔ ani sanuyakow kunna. Ne ka baara in bɛ kɛ sababu ye walasa fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ dumunikow ani sanuyako la. La nutrition et aussi l'assainissement au sein de mon pays, le Mali. Je suis très heureuse et surtout très émue. Ne nisɔndiyalenba de don maa minnu ye nin hakilina in ta u kan ka fo ne ye nin min sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko ne sera ka dɔɔni dɔrɔn de fɔ jiko gɛlɛya min bɛ jamana yɔrɔ dɔw la wa sigi in kɔfɛ an fana b'an cɛsiri kunnafonidiw la fɛn fɛn bɛ tali kɛ gɛlɛyaw kan. Mais on va aller au-delà de ces problèmes-là. On va en faire en fait un devoir. Aji kadika nin do ɲɛnamayali la
maa caaman de kun bɛ kɛnɛ kan laɲini dɔw tara minnu kun bɛ kɛnɛ kan fɛ ni k'u sɛbɛn k'u di minisiri min bilalen don kɛnɛya kow ma ani min bɛ sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛw ɲɛma u ka nɔnabila min kun bɛ kɛnɛ kan ma walasa u ka se ɲɛmɔgɔw ma. An ka gakɛ minɛn kɔrɔlen caman bɛ ka tunu ka sababu kɛ nanzaraw ka minɛn dilannenw ye. Kolon bɛ jate o minɛn kɔrɔlen dɔw fɛ. Kolon ye minɛn ye mun b'a to an b'an ka fɛnw susu k'u mugu bɔ walima k'u kɛ dɛgɛw ye. O dilanni kɛlen bɛ gɛlɛya ye bi an ka jamana kɔnɔ. An ka jɛgɛ Fatumata Sisoko ka sɔrɔlenw lajɛ. Kolon ye fɛn ye min kun nafa ka bon kosɛbɛ an ka cɛlasigiyɔrɔ la. O hukumu kɔnɔna na an tɛ se ka kuma kolon kan ka sɔrɔ an ma gɛrɛ a dilanbagaw la walasa ka faamuyali sɔrɔ. Bon an ka yiri ninnu a bɛɛ bɛ bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan. An ka dafɛ dugu minnu bɛ Bamakɔ dafɛ yan ani région la yiri ninnu bɛ bɔ. Bon yiri ninnu tali la gɛlɛya b'a la dɛ. Puisque fɔlɔ an kun bɛ bɔ an bɛ taa yiri dɛsɛ burusi kɔnɔ an bɛ na n'a ye. Bon sisan kow cayara. Se ka don kungo kɔnɔ n'i ma dugumɔgɔw ka fɛɛrɛ d'u ma. Ko chauffeur ka fɛɛrɛ bi d'u ma. Transport fɛnɛ b'a la. O gɛlɛya de b'an kan. Bon fɔlɔ yiri kun bɛ sɔrɔ nɔgɔya la kungo kɔnɔ. Mais sisan tiɲɛ la yiri dɔgɔyara dɔɔnin. Kolon suguya ka ca nka suguya fila de bɛ yen nɔ min dɔɔnin. O kolon suguya kɔni an bɛ se k'a fɔ kolon suguya man ca. Parce que sabula kolon ye fila de ɲɔ susu kolon ani na susu kolon mɔgɔw de b'o dɔn kosɛbɛ. Burusi kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ ko folonikɛla ani bundenikɛla o ye kolon kɔnɔdun ani kolon kɔnɔjane. Kolon kɔnɔdun o ye folonikɛla ye. Kɔnɔ min kɔnɔjalen don o ye mugubɔla ye. Donc na susu kolon ye fitinin ye. Donc o différence bɛ se ka k'o ye. A dege ma nɔgɔn nin baara in kɔnɔ sabu baara nɔgɔn tɛ. Wa a ka gɛlɛ lafasalibagatɔ ka se ka sigi sen kan nin baara in. A ka gɛlɛ ka parandi anw ka baara in na. I yɛrɛ b'i den min don a la n'a sera dɔ ma b'a bila. Puisque dɔw b'a bila n'o ye école ka sa n'o ye ɲɛ sɔrɔ a mana baara sɔrɔ b'a bila. Bon ni bɛɛ kɛra écoleden ye yarɔ taalen ɲɛfɛ baara in bɛ gɛlɛya dɛ. Bon k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ko b'a den ta ka na d'i ma parandiya la o man nɔgɔn an ta in na dɛ. Puisque a baara ka jugu. Tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na syndicat t'an bolo. An y'a laɲiniw kɛ bon farafinna kow don fara ɲɔgɔn kan ma nɔgɔn. Surtout n'i tɛ mɔgɔ kalannenba ye nafolo t'e bolo k'e bi ou bien kɔ sɛmɛ yɔrɔ man ɲi k'i bɛ syndicat créer a ma nɔgɔn dɛ. Hali n'aw y'a fara ɲɔgɔn kan n'aw sera ɲɛfɛ a papier sɔrɔli tɛ ko nɔgɔ ye o gɛlɛya fana o b'an kan. Mais a ka d'an ye an k'a créer mais a bɛ se ka a bɛ dépend Ala la quoi. Mais k'a fɔ ko an bɛ se ka syndicat créer gɛlɛya b'a la tiɲɛ yɛrɛ la. Kabile fana n'ale ye kolon dilanna ye b'a da don gɛlɛya. I n'a fɔ baara o baara bɛ se k'a fɔ kɔlɔlɔ dɔ b'a la i n'a fɔ hɛrɛ dɔ b'a la. Parce que sabula kolon bɛ yen a ka di mɔgɔ caman ye mais i b'a sɔrɔ kolon baara i n'a fɔ ɲɔ susu ninnu a ma nɔgɔ caman ma a kɔni ka ɲi a kɔrɔ ka ɲi an ka maakɔrɔw y'a fɔ an ɲɛna cogo min na mais i b'a sɔrɔ a bɛ digi mɔgɔw la parce que baara de don i tɛna se ka ɲɔ folo f'i ka wɔsi de. Donc sinon i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ na o b'a fɔ kolon ka d'a ye mais i b'a sɔrɔ caman b'a fɔ k'olu bɛ taa n'a ye u ka so ko dɔw tɛ sɔn ka baara k'a la k'a ka jugu. Bon o ye degun dɔ y'an kan quoi parce que ni bɛɛ ko k'a ka jugu i y'a dɔn kolon sanni laban bɛ dabila dɛ n'o dun dabila la an dahirimɛ tun b'a la o tɛ degun dɔ ye. Ni kɔdɔmuso in bɛ kolon nafa dɔn furuso la nka a ka kumaw y'a jira k'a fɔ ko kolon sɔngɔ ka ca. Ne nalen don n bɛna kolon ta na su kolonin tobili tɛ kɛ ni n'a ma susu yarɔ furu kɔni tɛ kɛ kolon kɔ a n'a bɛ kɛ min kan n'o ye ɲɔ ye o bɛ kɛ kolon de kɔnɔ k'o susu yarɔ kɔni furu tɛ kɛ kolon kɔ dɛ voilà ɲɔ bɛ susu a la kolon b'a la n'a bɛ susu kolondenni na voilà o y'a nafa ye bi ta in ma nɔgɔn dɛ an yɛrɛ nana k'a da ɲininkali kɛ prix min fɔra an ye tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ kɛmɛ ka mɔgɔ fari faga k'i sigi an ma se ka alternate daminɛ fɔlɔ i m'a ye kolon bilama ka gɛlɛ yɛrɛ de. Kolon n'ale kun matarafalen don kosɛbɛ an ka gadon yɔrɔw la bɛ ka tunu ka sabu kɛ mansimafɛn minnu nalen don ka yɛlɛmali don kow la a baarakɛlaw bɛ ka jɔrɔ ka sabu kɛ kolon bɛ ka tunu wa a nafa bɛ ka dɔgɔya. Monument de la Liberté ni ale bɛ Bamako dugu camancɛ la bɛ jate yɔrɔ fɛ mun bɛ mɔgɔw hakili jigin kɔrɔlenw na. Monument kofɔlen jɔra yaasa ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin farafinna kɛlɛkɛcɛ minnu taara nanzaraw dɛmɛ kɛlɛ la Première Guerre mondiale waati la an ka jɛ ka Nana Kadija Kone ka sɔrɔlenw lajɛ.
a welelen do mɔgɔ caman fɛ Samori ka kɛlɛkɛdenw. Monument de la Liberté n'o ye yɔrɔ min bɛ an ka kanabila kɔfɔ jɔlen do Bamakɔ camancɛ la. Monument min bɛ Kɛmɛ Burema tɔgɔ la Parc de Sofa kɔnɔ Lafiyabugu talikɔ kɔfɛ o de bɛ Samori ka kɛlɛkɛdenw kofɔ. Ni ka tila ka taasibila kɛ ka ɲɛsin o ma. Monument de la Liberté min jɔlen do yan a yɛrɛ jɔlen do Faransi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Reims dugu kɔnɔ. N'o koloba karila Jogalo tile 13 san 1924 n'a tilala ka ci san 1940 min bɛ an fɛ yan Bamakɔ ale koloba karila ka daminɛ janvier kalo tile 2 ka taa bila a tile 3 la san 1924. Ni monument in bɛ jate jɔnmaya tile monument fɛ min ma ci yɛrɛma hɔrɔnya tali la. A sankolo tali don bɛ hakililajigin kɛ Mali kɛlɛkɛdenw tun bɛ taa cogo min na Europe jamana kan. An bɛ don min na iko bi ni monument in jɔlen do yɔrɔ min na bɛ wele ko kanabila yɔrɔ. A ka ja kalanyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko École de Liberté de Bamako y'a tɔgɔ ta o yɔrɔ in de la. Ka d'a kan a sigiyɔrɔ bɛnnen do ministère min sigilen do ka ɲɛsin kalanko ma o kɛrɛfɛ. Hakililajiginna maa minnu ja bɛ ni monument in kan bɛ wele Sénégal mugu cilaw walasa ka hakililajigi kɛ u taa cogo la Europe jamana kan. Wa diɲɛ kɛlɛba 2 mun tɛmɛna olu kɔnɔna la kɛlɛkɛcɛ 80,000 de bɔra Mali kɔnɔ walasa ka taa Faransi dɛmɛ kɛlɛ la. Gesedalaw ye bolola baarakɛla minnu bɛ gari suguya caman fara ɲɔgɔn kan yaasa ka kɛ donfiniw walima sokɔnɔ masirikɛnaw ye. Maa caman kun bɛ ni baara in kɛ an fɛ Mali la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodaw la nka an bɛ don min na ko bi a bɛ tunun ni sira kan. An kan ka mun de dɔn ni baara in kan Fatumata Darame ale bɛ walawalali kan ye. Farafina tamasere ye faranfifiniw ye wa Mali finiw dilanni ninnu cɛ ka ɲi kosɛbɛ wa a dilancogo sugu bɛɛ b'a la walasa k'a dɔn k'an ka faranfifiniw bɛ ba la a ka kan an k'an kunsi Medinɛ kura kan ɲa nin gesedala ninnu bɛ fini sugu bɛɛ dilan dara tafew fo ka taa se gelikibaw ma a n'a ɲɔgɔnna caman. Ne bɛ nin na depuis 86 an y'a sɔrɔ an faw fɛ olu yɛrɛ y'a sɔrɔ u faw fɛ. Fa tiɲɛta de don dɔw yɛrɛ de farala sanni kan sisan parce que fɔlɔ la mɔgɔw kun y'a sanni jɔ dɔɔni mais depuis Sogɛl nana premier ministeriya la ka fini don ka valeur dɔ la san bɛɛ ɲɛ bɔra fɛ san a bɛ san kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de. Nafa kɔni a tɛ se ka fɔ ka ban koyi an b'an dahirimɛ sɔrɔ a ɲɛ an ye muso furu a la ka denw sɔrɔ a la ka du sɔrɔ a la. Comatex ka baara bila o kɛra kɔlɔlɔba ye gesedalaw bolo. Comme gariko de ka kɛlɛ dɔɔni. C'est Comatex ka baara jɔra san ka ca ni san kelen ye o de bɛ ka jouer an kan quoi. Ari min da san yɛrɛ ninnu bɛ bɔ Burkina de Burkina ta bɛ Côte d'Ivoire ta bɛ Sénégal ta bɛ an ta la an b'a sɔrɔ 700 waati dɔ la 750 sisan an b'a san 1000 dɔw bɛ yɛrɛ b'a feere 6000 la. Abagale Bokoum yada do sugu ja wagatiw la k'o fɔ an ye. Ni gloki tafe bɛɛ b'a la wa lɛn ni gari do fiman b'a la jɛman b'a la bɛɛ b'a la couleur min ka di min nana bɛ se ka da mɔgɔ caman bɛ b'a san bamananw b'a san filaw b'a san dɔgɔnɔw fana b'a san samiya waati sugu ka di a bɛ sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ taara so mɔgɔ fitinin minnu bɛ yen a bɛ sɔrɔ bifi ma ca. Geseda ye baarakɔrɔba ye an ka jamana kɔnɔ baara in tun bɔlen tun do ba la a bɛ wagati bɔ nka an ka jamana mɔgɔba caman kelen do ka fini do ba la o de kama caman bɛ ka nin fini ninnu sugandi bibi in na. An ka jɛ ka jamana kɔnɔ kibaru ani kɔkan kibaru lajɛ teliya la an bɛ taa Igɛrɛ Kulibali fɛ. An ka jamana kɔnɔ kibaru alamisa don octobre kalo tile 27 san 2022 Mahamudu Yusufu n'ale ye Niger jamanakuntigi kɔrɔ ye ale n'an ka cɛmancɛ faga ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'a yira k'a fɔ ko ni kuma ɲɔgɔnya in tɛmɛna lakanako ani sɔrɔ sira yiriwaliw de kan farafina cɛncɛn jamanaw la. Chadkaw fɛ yen nɔ min ye Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi ye ale de yirala k'a fɔ ko ale bɛna kɛ Chad ani farafina cɛmancɛ yanfan jɛkulu mun bɛ yen olu kuma ɲɛnabɔbaga ye. U y'a yira k'a fɔ ko ni lajɛrɛba in kun ye futinɛ min kɛla Chad kɔsa in na ka se ka kuma o ko kan. Kenyakaw fɛ yen min ye Kenya jamanakuntigi kura William Ruto ale n'a ka gouvernement mɔgɔw ye kalekan kɛ alamisa don octobre kalo tile 27 san 2022 kalo 2 kalataw kɔfɛ ni maa kɔfɛlen ninnu y'a yira k'a fɔ k'u ka baara fɔlɔ bɛna kɛ ka se ka degun minnu b'u ka jamana kɔnɔ mɔgɔw kan k'o ta ka bɔ yen nɔ
Ameta ikren kaufe mi Iran jamanaden dɔw ye olu ye tagama kɛ jumado octobre kalo tile 28 min na u b'a fɔ ko olu bɛ ka Ikrenkaw jukɔrɔma tonto ani fana u b'a yira k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye Rusiw bɛ ka bɔm jugu ci Ikren juguya la cogoya min na. Ni ne bi dansigi an ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ a kan bɛɛ diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.